nɔfɛ olu kan ka na sira minnu fɛ kiba ko maa nakun ka fisa i yɛrɛ ye an nakun ye min ye bi o ye kuma min kɛra Ablaye Mayiga fɛ ni ale ye an ka furancɛla fanga ɲɛma n'o ye premier ministre ye o nɔrɔbilaba ye bi a ye kuma ta a ye bonyamasegin kɛ Nations Unies secrétaire général ye min ye Nations Unies yɛrɛ président ba maa min bɛ yen jɛrɛ in bɛɛ lajɛlen ɲɛmaya bɛ maa min bolo a ye foli kɛ o fana ye ka ɲɛsin diɲɛ yɛrɛ maaba minnu bɛ kɛnɛ kan yen gouvernement ɲɛmɔgɔw ni fanga ɲɛmaaw a n'a tɔw a ko Mali jamana tɔgɔla yani a ka kuma ta Assimi Goïta a b'o ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma Mali min ni a bɛ bɛn ni kelenya ko fɔ diinɛw bɛɛ lajɛlen bɛ bɛn jamana min kɔnɔna na bɛn ni kelenya adamadenyaw hakɛw olu dafalen don jamana min kɔnɔna na o ɲɛmaa n'o ye colonel Assimi Goïta ye k'a ka foli bɛ u ye premier ministre par intérim a ko min ye tɔn yɛrɛ ɲɛmaa ye n'o ye jɛrɛ in ta ko 77nan ye min sigilen don o ko ɲɛnabɔli kunna ko a b'o fo k'o waleɲuman dɔn sabula o sugandili la ka bila min ye excellence Abdallah Sahid o nɔ na n'o tun ye Maldavi ɲɛmaa ye o de tun bɛ ko in ɲɛmɔgɔya la a ko k'a bɛ foli ta ka ɲɛsin olu ma u ka baaraw la a ko fana ko u k'a to min ye Guterres ye Antonio Guterres n'o ye diɲɛ seleke naani tɔnba yɛrɛ ɲɛmaa ye k'a ka o fana fo k'o waleɲuman dɔn nka ka a b'a yira o la k'a fɔ ko o ye baaraba minnu kɛ yaasa basigi ani Nations Unies yɛrɛ ka laɲiniw bɛ se ka lafasa cogo min na k'a b'o fo wa k'a b'a dɔn fana k'a fɔ ko min ye Guterres ye ko Mali ale ni Sahara jamanaw ko olu teriba don o teriya in o kama ko a ka kan bi fɛn dɔw bɛ yen n'o ye magɛn ye ni Guterres y'o kɛ n'o bɛ na ni fɔngɔ ye a k'o ɲɛfɔ a ɲɛna sabula ale bolo kɔsa in na Guterres ye kuma dɔ fɔ kunnafonidila dɔw ka gafew ni u ka kuma laselaw la o b'a yira k'a fɔ ko a ye fan dɔ sugandi Ablaye ka kuma na finitigi 46 min bɛ yan n'olu ya minɛna Côte d'Ivoire tɔgɔ la kabini juillet kalo tile 10 ko o finitigiw ka ko a kan ka ɲɛnabɔ jamana filaw ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye Mali ani Côte d'Ivoire ye sariya o de bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ale bolo bi badenya ni teriya min bɛ Mali ni Côte d'Ivoire cɛ Guterres kun man ka fan ta o la wa b'a yira la fana k'a fɔ ko min ye ko in ye Mali ale kɔnɔna na a bɛ sariyatigiw de bolo Mali jamana ale bɛ baara kɛ cogo min o tɛ ka i sen don sariyatigiw olu ka ko la Nations Unies ni o ye a secrétaire général ye o k'i da don nin kuma sugu la o balala olu la nka a bɛ hakililajigi kɛ Nations Unies yɛrɛ la k'a yira k'a fɔ ko anw ka jamana kɔnɔna na yan kuma minnu bɛ fɔ ani fɛn minnu bɛ taa lakali kunnafonidi gafew la Mali gouvernement ti baara kɛ ni o ye nka a bɛ baara kɛ ni mun ye o ye mun mana na sɛbɛn ka fa siri ka tɛgɛnɔ bila o de la a ye hakililajigi kɛ k'a yira k'a fɔ ko MINUSMA yɛrɛ tun ye bataki dɔ bɔ min ye juillet kalo tile 22 o bataki in kɔnɔna na MINUSMA yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko finitigi 46 min minɛlen don bi Mali kɔnɔna na ko o t'olu ka maaw ye o tɛ olu ka sira la u n'olu tɛ sira kelen na nka Ablaye ko ale balala ka mun ye o ye k'a fɔ kumaw bɛ yen bi ani fɛlaw bɛ yen bi olu talen don k'olu fara ɲɔgɔn kan ka Mali kɛ i n'a fɔ maa min yɛrɛ de jalakilen don ni maa 46 minɛli ko la a ko ale ma o faamu wa Mali tɛ se ka jalaki nin ko in na a b'a ɲini Nations Unies secrétaire général fɛ a ka kɔlɔsi sabula kuma minnu mana bɔ ale da o ye diɲɛ seleke naani tɔn ka kuma ye ale man ka fan sugandi a y'a yira k'a fɔ ko min ye Nations Unies secrétaire général ye jɔyɔrɔ min b'a bolo a y'a to min ye anw farafinna fanfɛ bolo yan o ɲɛmaa dɔw olu fana ka don sira sɔrɔ k'i sinsin Nations Unies secrétaire général ka kuma kan ka kumaw fɔ Mali ma nin ko in kɔnɔna na o de la a ko min ye CEDEAO ɲɛmaa ye ni o ye Umar Sissoco Embalo ye ko yɛrɛ ko a ka laseli dɔ senfɛ kunnafonidi gafe dɔw la ko Nations Unies ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ko min ye Côte d'Ivoire sɔrasi 46 ye ko olu tɛ fiyewu bamancikɛlaw ye ko wa ko no ale tun ye maliyɛn ye ale Embalo n'ale tun ye maliyɛn ye k'ale tun bɛ se k'u bila ten Ablaye ka kuma na a ko ale dabali banna sabula min ye Umar Sissoco Embalo ye a ɲinɛna k'a fɔ pewu a bɛ jɔyɔrɔ min na o ye CEDEAO ɲɛmaaya jɔyɔrɔ ye ciden tɛ baarakɛla tɛ maa min don kala de taara a ye k'a kɛ ɲɛmaa ye o b'a to min ye fanfilaya ye a kan ka o dabila jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ wa fana a man ka se ka dantigɛliw kɛ
k'i sinsin maa ka kuma kan maa min bi ni o yɛrɛ tɛ jamana ɲɛmaa ye n'o ye Nations Unies secrétaire général ye wa fana o jɔyɔrɔ to o bolo i n'a fɔ jɔyɔrɔ min b'a to ni jamana ɲɛmaaw bɛ kuma sɔrɔ ka don nin ko ninnu kɔnɔna na ale kan ka kɛ jalatigɛbaa ye jalatigɛbaa min man ka fan sugandi o de la a ko a ka kuma kɔnɔna na ko ale dabali banna min ye CEDEAO ɲɛmaa ka nin kuma in na sabula a b'a hakili la jigi k'a jira k'a fɔ ko CEDEAO Mali min bɛ a kɔnɔna na Mali ɲɛmaaw olu ma deli fiyewu k'u sen don mɔgɔ ka ko la ko min ni o bɛ sariyaw hukumu kɔnɔna na sabula Mali kɔnɔna na fɛn o fɛn n'o bɛ sariya bolo sariya de kan ka baara kɛ n'o ye sariya de bɛ se k'o tigi labila sariya de bɛ se ka baara kɛ min b'a to o mɔgɔ la bɛ se ka labila cogo min na ko nka ko min ye Umaru Sisoko Embalo ye k'a b'a yira la k'a fɔ a kan k'a dɔn k'a fɔ ko bi doni min b'a bolo o ye ko caman ni bɛn caman ani jamana caman olu ka magɛnw o doni de b'a kun bi o b'a to min ye ko bɛ ko la a man ka i da don la nka a y'a yira la fana k'a fɔ bi CEDEAO yɛrɛ bonya CEDEAO makama n'u m'u kɔlɔsi o bɛ sɔn ka kari k'a sababuya kɛ Umaru Sisoko ale ka kumaw kɛcogo ye fanga ɲɛmaa nɔrɔbila n'o ye Ablayi ye a ka bataki kɔnɔna na a ko nka k'a b'a fɔ Umaru Sisoko Embalo ɲɛna k'u ye kuma fɛn fɛn fɔ u ye fɛn o fɛn fɔ Mali ma ko u y'a bɛɛ lajɛlen mɛn u ka laɲini tun ye min ye k'a fɔ k'u bɛna Mali bagabaga ko ka ɲangini ta ka ɲɛsin Mali ma k'o ma Mali yɛgɛyɛgɛ o ma Mali siran o ma Mali bɔ a dabolo la wa fana k'a b'a yirula k'a fɔ min ye CEDEAO jamana ɲɛmaaya ye ko o fana hukumu kɔnɔna na ni Umaru Sisoko Embalo n'ale de ye CEDEAO président ka ɲɛmaa ye bi a k'a jija dɛ yanni a ka baara ka ban fanga min kalifalen don a la san kelen kɔnɔna na yanni o ka ban farafinna an fanfɛ jamanaw denw u bɛna n'a lajɛ ale yɛrɛ sera ka baara min kɛ san kelen kɔnɔna na n'o bɛna ni lafiya ye premier ministre ko a kan k'i jija maaw n'u bolominɛw olu lakisili la o ka fisa a ma yanni a ka t'i yɛrɛ kɛ ɲɔgɔlɔnbɔla ye kunnafonidi gafew la kunnafonidi gafe minnu tɛna se ka foyi las'a ma ni kɔlɔlɔ tɛ Ablayi ka kuma na a ko a tɛ se ka tɛmɛ yan fiyewu min ye Niger jamanakuntigi ye n'o ye Bazoum ye n'a ma dɔ fɔ o fana ma a ko Bazoum ale y'a la kɔlɔsi Bazoum yɛrɛ kan a dɔn k'a fɔ bi ko kabini Mali furancɛla fanga in sigira Bazoum bɛ ka kuma fɛn fɛn fɔ a bɛ ka nɛnini fɛn fɛn kɛ ka ta ka ɲɛsin Mali ma kala don a la ka ɲɛsin a ma k'a kan k'a faamuya k'a dɔn k'a fɔ ko Mali bɛ k'o kɛ kun fila de kama a kun fɔlɔ ye min ye o ye kabini an bɛnbaw olu ye sira min don an kɔrɔ an ka jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ n'o dilonnen don ka kɛ ko ye bi min b'a to Maliden o tɛ se ka Niger ka nɛni ne a ye a nɛni k'a ta sara a la k'a kun filanan ye min ye o ye k'a fɔ ni Mali ni jamana yɛrɛ ka surun ɲɔgɔn na diinɛ ko taabolo ko adamadenya kɛcogo la ani diinɛ batoli ko la ani an ka laada kɔrɔw la k'o ye Niger ye ko nka ko Bazoum ma a miiri nin si ma ko ale yɛrɛ b'a yɛrɛ ɲininka o yalama Bazoum ye Niger ka ye fɔlɔ wa Ablayi ko ten ko sabula Bazoum bɛ waleya minnu kɛ o b'a yira k'a fɔ ko Niger ka tɛ nka o ma bali ale la sabula a b'a dɔn k'a fɔ bi ni Niger ka don waleya minnu filɛ nin ye a kan ka olu tɔpɔtɔ k'i hakili to o la Ablayi ka kuma na a y'a yira k'a fɔ ko min ye Antonio Guterres ye k'o ye kuma fɛn o fɛn fɔ Mali ma ni kɔlɔlɔ bɔr'o kɔnɔ mɔgɔ wɛrɛw nana ka na i sen don la k'o sinsin ko Mali b'i hakili to nin bɛɛ la nka a yɛrɛ k'i hakili to a yɛrɛ la k'a dɔn k'a fɔ a ye diɲɛ seleke naani secrétaire général de ye a man ka fan sugandi nka ko diɲɛ ani maaw ɲɛna ko olu b'u ɲininka n'o y'a sɔrɔ bi daluya jɔnjɔn bɛ u bolo mun bɛ se k'a yira olu la k'a fɔ ko maa minnu minɛna ko olu maaw ko sigana maaw tɛ ko bamaci maaw tɛ ko mercenaires tɛ sabula ko u selen Bamakɔ kɔnɔna yan mun yer'u ka passeport kan maçon manœuvre plombier lɔgɔcila ko n'a ɲɔgɔnnaw k'o de yera u ka fɛnw kan ko ka tila ka marifa kɛ olu bolo k'olu bɛ jigin diɲɛ jamana jumɛn kɔnɔna na pankurujigi kɛnɛ kan k'i bɛ se k'a fɔ k'i b'i ɲɛ tugu o kan k'i tɛ fɛn fɔ olu ɲɛna ko n'o y'a sɔrɔ u kun nana ka na Mali dafiri de k'o tɛ se ka ɲɛ sɔrɔ Ablayi ko k'a b'a ɲini diɲɛ jamanaw fɛ a b'o ɲininka n'o y'a sɔrɔ Lisbonkaw fɛ yen maa a bɛ se ka cu ni marifa ye k'a sɔrɔ fɛn ma k'i la walima diɲɛ fan wɛrɛ fɛ n'o bɛ se ka kɛ ka jigin ni marifa ye pankurujigi kɛnɛ na k'a sɔrɔ i kan ka na jamana min fɛ yen i ma foyi ɲɛfɔ o jamana in na ko n'o y'a sɔrɔ k'o bɛ bɛn ko wa k'o tɛna se ka bɛn o tɛ bɛn Bamakɔ cogo min o tɛna bɛn Mali marabolo wɛrɛ la ten fana o de la Mali jɔ i jɔyɔrɔ la a ka kuma na ko bi
ko min ye diɲɛ ye ko fiɲɛ kura bɛ ka fiyɛ a kunna o fiɲɛ kura in ale bolo o ye yɛlɛma ye o yɛlɛma in bi o yɛrɛ kɛlen don ka kɛ diɲɛ seleke naani ka lajɛ 77nan in o sigidinkan o ye o bɛ nisɔndiya di ale ma k'a yira k'a fɔ ko min ye Mali ye ale hakilila tigɛlen don k'a fɔ ko don duman nataw ko olu bɛna ale nka k'a b'a ɲini u fɛ u bɛ baara min na nin ye u kana to ani kɔrɔlen ka kɛ kelen ye hakilisigi ni basigi laɲiniba minnu bɛ k'u fɛ u k'u jija o laɲiniw ka taa yɛlɛma min ɲinini no diɲɛ bɛɛ lajɛlen fɛ bi sabula bi n'u tɛmɛna nin sira ninnu fɛ o b'a to min ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen maaw hakilinaw maaw b'a fɛ fɛn minnu ka kɛ lafiya minnu ka don basigi ka na yiriwali baaraw ka kɛ bɛɛ lajɛlen ka se ka lafiya i ka hadamadenya kɔnɔna k'a sɔrɔ damakari la min ye bana jugu ye waati yɛlɛmaw fo ka taa se bi na bɛnbaliya ni fɔnkɔɲɔgɔnkɔ minnu bɛ yen politiki kunda olu ka se ka dɔgɔya ka sabuya kɛ min ye maaw ye bi olu sigilen don ka diɲɛ fan tɔw diɲɛ bɛɛ lajɛlen lajɛ premier ministre ka kuma na a ko ko kabini utukalo tile 20 Mali kɔni ye sira kura dɔ ta sira min don furancɛla fanga don wa n'Ala sɔnna a ma o furancɛla fanga in o bɛ kun cɛ mars kalo tile 26 san 2024 n'o ye 2024 ye o bɛ kɛ sira min fɛ o ye kalata ye ɲɛmaa kuraw bɛ sigi kala bɛ ta ka d'u ma nka yanni o cɛ Mali yɛrɛ ka assise nationale kɔnɔna na n'o kumana refondation kan o ye yɛlɛmaba minnu ɲini o taara ka kɛ chronogramme 2 ye Mali ni CEDEAO u bɛnna o kan k'a yira k'a fɔ ko o fɔlɔ yɛlɛmaba minnu bɛ se ka kɛ calatigɛ jɛkuluw kɔnɔna na yaasa kalata ka se ka kɛ min ye jamana yɛrɛ a ka falen ka refondation baaraw kɛ yaasa min ye jamanadenw hakilinabaw ye mun ye olu ka se ka ta ba la bɛn ni kelenya ni lafiya o bɛ se ka na cogo min na ani basigi min ye mara kɛcogo ɲuman ye yiriwali baaraw fo ka taa fara jamana basigili kan ka kuntalajan sɔrɔ ko o baara olu bɛna kɛ nka o hukumu kɔnɔna na a ko a nisɔndiyalen b'a yir'u la k'a fɔ bi ko tagaɲɛ kɛra baara in na tagaɲɛ min kɛra baara in na o bɛ tali kɛ bi min ye loi électorale kura ye ko o sigira o loi électorale kura in k'o kɔnɔna na autorité indépendante de gestion des élections n'a fɔ a ma EJ o fana sigili baaraw bɛ sen na o fana k'o selen don ɲɛfɛ kosɛbɛ Ablaye y'a yira k'a fɔ ko bi min ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen ye o sigilen don Mali kɔnɔna na Mali maa mafalen bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔna na diinɛtigiw ni fɛn bɛɛ lajɛlen olu b'a kɔnɔna na olu bɛ ka sariya sunba kura o sɛbɛnfura kuraw olu sigi sen kan Ablaye y'a yira k'a fɔ ko nasira wɛrɛ fana fɛ min ye bi Mali jamana diɲɛ kɔnɔna na ale b'a dɔn k'a fɔ gɛlɛyaba belebelew olu bɛ yen wa bi bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ ko Mali ale kelen de ye jamana ye diɲɛ kɔnɔ ni gɛlɛya belebeleba 4 ka kɛɲɛ ni lakanabaliyaw b'a kɔnɔ terrorisme b'o la min ye jamanadenw ka fɔnkɔɲɔgɔnkɔkɛlaw b'o la maaw fana bɛ yen minnu nalen don ka na u sen don terrorisiw kɔrɔ k'olu senkɔrɔma don ka tila ka olu dɛmɛ n'o ye jamanaw ye jamana minnu bɛ bɔ jamana wɛrɛw minnu bɛ nana ka na banbanciya wale k'o labɛn anw ka jamana kɔnɔna na ka bɛnbaliyaw k'olu ta ka o sinsin maaw n'u bolominɛw ka se ka adamadenw k'olu bɔnɛ nka o sɛbɛn a y'a yira k'a fɔ ko o kɛrɛfɛla la baara bɛ sen na yaasa min ye jamana a bɛ se ka sigi a ka jamanaya la cogo min na baara minnu bɛ sen na o bɛna tali kɛ min na o ye ka na ni lakana ye min ye babanci jɛkulu minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ olu kɔni bi na u bɛ ka wuli ka jɔ kɛ yaasa o bɛ se ka ban cogo min nka min ye yɛrɛmabilaw ye olu fɛɛrɛ bɛ ka ɲini olu la Ablaye ka kuma na a ko a nisɔndiyalen don wa bi k'a yira k'a fɔ groupe terroriste minnu bɛ Mali kɔnɔna na u fanga banna kosɛbɛ u siran yɛlɛmana nin waati in na nka k'a b'a yira maaw la k'a fɔ jɛkulu minnu don u ninpasa ka gɛlɛn sabula wulikajɔw se b'u ye u bɛ se ka banbanciwalew boloda yaasa k'a lajɛ waati ni waati jamana fa minnu bɛ yen k'olu jamanadenw k'olu jasira n'u ye u ka baaraw k'olu tiɲɛ nka ko an ka finitigiw olu ka wulikajɔ an'u ka cɛsiri hukumu kɔnɔna na olu bɛ ka dan siri nin caman na ko wa ko o fana ko o bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ min ye jamana ɲɛma Asimi Goyita ale ka laɲini kɔnɔna na ani gouvernement wa Mali bɛna na i sinsin o de kan k'o baaraw kɛ min ye ka cɛdenw ta ye ka maaw kalan ye ka maramafɛnw d'u ma ye finitigiw yɛrɛ ka wulikajɔ ka dɔ fara o se kan min ye lakanako ye ko o bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ nka k'a b'a fɔ yan ko o baara fɛn fɛn bɛ sen na fo ka na se bi ma min ye Mali finitigiw ye u ye se caman sɔrɔ ka ɲɛsin banbanciwale kɛbaaw ma nka min ye Mali ye ale b'a dɔn k'a fɔ ko a kan k'i jija
yaasa a ka maliya o ka kɛ Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ yaasa min ye bɛn ani kelenya ye o bɛ se ka na cogo min na maliden bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ i kɛra fan o fan i bɛ bɔ yen Ablaye ka kuma na n'o ye fanga ɲɛmaa Nɔrɔ Ablaye Nations Unies bankun ka bi a ko fana ko bi ko k'a fɔ ko finitigiw dɔrɔn ka wulikajɔ ko bɛ se ka nin ko ninnu ban ko ayi o de kama olu yɛrɛ bɛ fɛ wulikajɔ bɛ sen na bi Mali finitigiw bolo wulikajɔ minnu bɛna na fɛɛrɛ kuraw ta fɛɛrɛ minnu bɛ yen ni politiki fɛɛrɛw don adamadenya tɔbɔtɔli fɛɛrɛw yiriwali fɛɛrɛw min ye minɛnw dili ye maaw ma min ye kɛnɛyasow ye ka t'olu sigi sen kan fo ka taa fara baara wɛrɛw kan mun bɛna to k'a fɔ adamadenw olu bɛ se ka baara kɛ k'o t'u sigiyɔrɔ la a y'a jira k'a fɔ ko nin waati laban in na kabini janvier kalo san 2012 bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko Mali ɲɛmaaw u wulilen don k'u jɔ yaasa min ye jamana ye a ka jamanadenya o bɛ se ka dafa jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ o hukumu kɔnɔna na gouvernement kɔni y'a jira k'a fɔ kalo tile 20 uti kalo tile 24 tɛmɛnen a ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi sen kan yaasa jamana fan bɛɛ lajɛlen bɛ se ka basigi cogo min o programme daminɛna 2022 a kan ka kuncɛ 2024 a ko o hukumu kɔnɔna na min ye jamana ɲɛmaaw ye olu ye wulikajɔ kɛ yaasa basigi o bɛ se ka na cogo min na jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ a ko kɛkun ye min ye bɛn ni kelenya jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ malidenw bɛ fan o fan fɛ u ka se ka balo u ka hakɛw kɔnɔna na ani lafiya kɔnɔna na ka kɛ n'o fana ye a y'a jira k'a fɔ ko bɛn sɛbɛn min lawaleyalen don an ka jamana kɔnɔ k'o fana bɛ sen na wa Mali gouvernement ale cɛsirilen don o bɛn sɛbɛn na min ye furancɛla fanga ye a bɛ k'i cɛsiri yaasa min ye bɛn sɛbɛn ye lawaleyali cogo bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na basigi ani lafiya ka na Mali ale kɔrɔnfɛn fan fɛ a ko k'a b'a jira k'a fɔ ko bi ko a nisɔndiyalen don ko sabula jɛɛrɛ dɔ kɛra Mali yɛrɛ kɔnɔna na yan nɔ Bamakɔ k'a daminɛ uti kalo tile fɔlɔ ka taa bila tile 5 la Mali ani Bamanci jɛkulu fɛn fɛn tun b'an ka jamana kɔnɔ ka fara médiation internationale maaw kan olu nana ka na sigi ka fɔ kɛ yaasa min ye accord de paix in ye fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min o hukumu kelen fana kɔnɔna na u y'u jija fo ka 6e réunion de haut niveau o kɛra Bamakɔ yan fana n'o ye CSA ye yaasa min ye hakilina minnu sɔrɔ la dɔgɔkun 2 k'a daminɛ septembre kalo tile 2 la u ye o baara kɛ o session in senfɛ fana a y'a jira k'a fɔ ko laɲini belebeleba dɔw sera ka sɔrɔ sabula jɛkulu fɛn fɛn bɛ a kɔnɔna na u y'a jira k'a fɔ ko bɛn sɛbɛn lawaleyali la u labɛnnen don yaasa min ye jamana ye ale kɛlen don ka hakilina minnu ta olu ka to sen kan sigikafɔ fɛn fɛn kan ka se ka kɛ yaasa bɛn ni kelenya ni lafiya bɛna jamana kɔnɔ ko u y'o ɲini a y'a jira k'a fɔ ko nin ye kɛnɛ min b'a to bi ale bɛ foli ta ka ɲɛsin Algérie jamana ma ani jɛkulu fɛn fɛn bɛ yen diɲɛ seleke 4 tɔgɔ la n'olu bɛ Mali dɛmɛ bɛn sɛbɛn lawaleyali hukumu kɔnɔna na a ko yan k'a tɛna se ka ɲinɛ fiyewu maliden minnu bɛ yen bi n'u kɛlen don k'u sigiyɔrɔw bila a bɛ foli ta ka ɲɛsin jamanaw ma jamana minnu kɛlen don ka Mali dɛmɛ o ko la wa a tɛ ɲinɛ fana k'a fɔ ko an ka jamanaden fɛn fɛn bɛ kɔ kan ko Mali hakili b'u la wa gouvernement ale bɛ ka cɛsiri bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa u ka hakɛw olu bɛ se ka dafa cogo min na a y'a jira k'a fɔ ko don nataw la fana min ye lafiya ye ani bɛn ni kelenya o laɲinini baaraw dɔ nana fara olu ka jamana ale kɔnɔna na Ablaye ko bi ko gɛlɛya bɛ bɛn ɲinini na yiriwali baaraw olu ka gɛlɛ kosɛbɛ min ye malidenw ye olu kɔni b'a dɔn k'a fɔ ko u ka hakɛw olu ka dafa yaasa cɛsiriw ka se ka kɛ o gɛlɛyaw olu bɛ yen o de la MINUSMA k'a daminɛ a nadon na kabini juillet kalo k'a daminɛ a na wagati la juillet kalo san 2013 fo kana se an ka bi don in ma min ye MINUSMA ye baara min n'o kalifara la Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ a baara a man nɔgɔn o de la Mali yɛrɛ y'a ɲini o de la bi ale b'a jira k'a fɔ min ye MINUSMA ye Mali jamana tɔgɔ la Mali gouvernement tɔgɔ la maliden bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la maa o maa n'o ye degun sɔrɔ Mali kɔnɔna na finitigi fara finitan kan ka taa se jamanaden gansan ma ko a bɛ taasibila kɛ o bɛɛ lajɛlen ye nka ko k'a jira k'a fɔ ko a san 10 ye nin ye min ye bɛn ɲinini ye MINUSMA ale nali an ka jamana kɔnɔ a ma se ka o sabati ka kɛ ni o ye o de la Mali fana y'a ɲini Nations Unies fɛ n'o ye sécurité conseil de sécurité falen ka don kow la gouvernement bɛ o falen o ɲinini a bɛ segin o kan bi tuguni k'a jira k'a fɔ ko fo falen de ka kɛ MINUSMA bɛ wagati min kɔnɔna na ni hakɛ min kɔnɔna na nin waati in na a tɛ se ka baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ i n'a fɔ a laɲininen don cogo min f'a ka baara taabolo o ka falen o de la premier ministre y'a jira k'a fɔ ko o hukumu kɔnɔna na
a ka kan cogoya suguya bɛɛ lajɛlen na dɔ ka fara MINUSMA fanga kan Mali kɔnɔna na ka kɛ ni Mali yɛrɛ basigi ni a laɲini min kan ka kɛ jamanadenw olu ka hakɛw kɔnɔna na gouvernement b'a yira k'a fɔ fana ko bi ko ale bɛ ɲangini ɲini a bɛ ɲangini ta ka ɲɛsin maaw ma maa minnu bɛ yen n'olu bɛ ka taa don MINUSMA fana kɔnɔna na k'a lajɛ k'u bɛ Mali dafiri k'u tɛna jɛ ni o ye bi sabula MINUSMA bolofara dɔw bɛ Mali kɔnɔna na baara dɔw bɛ olu fɛ o baaraw ni MINUSMA yɛrɛ ka baara si tɛ taa fankelen fɛ wa fana u y'a jateminɛ k'a fɔ min ye MINUSMA yɛrɛ fana kɔnɔna na jo sariyaw olu bɛ ta ka u yanga cogo min ko n'u m'u kɔlɔsi u bɛ na ni Mali dafirili ye ko nka ko diɲɛ ani Mali ko bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ min ye Mali kɔni ye kabini Faransi le 10 juin n'ale ye Mali fili a kɔjalan kan ka taa n'a yɛrɛ ye k'a ka barikani cɛ ka taa ka bɔ Mali kɔnɔ k'a sɔrɔ a ma foyi fɔ Mali jamana ɲɛmaaw ye o de la kɔni Mali yɛrɛ bolo a bɛ n'a fɔ Faransi ye muru de turu Mali kɔ la o yɔrɔ la nka Faransi ɲɛmaaw ye o baara min kɛ o ma bala ale la sabula bi min ye Mali ye ale tɛna sɔn fiyewu k'a fɔ ko Faransi jamanadenw k'olu ni Faransi ɲɛmaaw k'olu bɛɛ lajɛlen bugɔ bere kelen na o de la Faransi ɲɛmaa minnu bɛ yen bi ni olu bɛ anti français ko kumaw fɔ u b'a yira k'a fɔ ko olu u kan k'a dɔn k'a fɔ ko u kan k'u miiri u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na min ye hadamadenya hakɛw ye philosophe minnu bɛ yen n'olu ye yeelen da bɛɛ lajɛlen ye olu ye hakilina minnu ta ka baara kɛ n'o ye bi olu ɲɛ bɛ min na Faransi kɛlen no fangadaraki fanga ye min ɲɛsinnen don maa minnu bɛ dibila olu sinsinni ma n'o ye junte ye junte de l'Occidentalisme ko Faransi kɛlen no o ye wa ko o dibila fangadaraki fanga ye n'o ye Faransi ye bi ko Amerika a fabanen don mun ma o ye k'a fɔ colonisation waati la u tun bɛ baara cɛjugu minnu ta ka ɲɛsin maaw ma ka waleya cɛjugu minnu kɛ ani u tun bɛ ko minnu kɛ maaw la ko olu kow olu si tɛ se ka lasɔrɔ bi nka a bɛ bɛɛ lajɛlen hakili jigin k'a fɔ ko o Faransi min bɛ yen ni fangadaraki Faransi don n'o ye coup d'état ye ko o junte Faransi ko o de taara don CEDEAO senkɔrɔ ka ɲangini cɛjugu ta ɲangini damadawalew ta ka tɛmɛ UEMOA fɛ ka ɲɛsin Mali ma ko san 10 basigibaliya ɲɔ ɲɛlen Mali kɔnɔ maa caman baden o de sara o ko in na maa caman baden olu de y'u sigiyɔrɔw bila maa caman baden olu de ye degun sɔrɔ jamanadenw yɛrɛ ni makaran ni sirannen don lakanabaliya la Mali kɔnɔna na Mali ye jamana ye kɔgɔji jamana tɛ wa min ye embargo ye Faransi taara i sen don CEDEAO ni UEMOA kɔrɔ ka kalo 7 embargo min ni a tɛ bɛn a ma bɛn k'o ta k'o ɲɛsin Mali ma wa o senfɛ fana Ablaye ka kuma don dɛ k'u ye frontière bɛɛ lajɛlen datugu Mali ka sɔrɔ fɛn fɛn tun bɛ yen k'o bɛɛ lajɛlen daraki an na premier ministre ko Ala ni malidenw ka cɛsiri Mali teriw ye farafinna ani diɲɛ fantan ani naani fɛ ko Mali sera k'i jɔ a jɔyɔrɔ Faransi n'a dɛmɛbaa jugu ka nin ja in k'o tan ka bɔ yen k'u jɔ kaki ko min ye Faransi ye n'o ye obscurantisme de la junte française ye k'a yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ k'a ye ko min kɛ a y'a lajɛ jamana in kɔnɔ yan ka diinɛw ka siyaw k'olu kari ɲɔgɔn na a y'a jija cogoya suguyaw bɛɛ lajɛlen na ka min ye fɔnkɔɲɔgɔnkɔ ye k'o banba malidenw ni ɲɔgɔn cɛ ko nka ko o Faransi kan k'a dɔn k'a fɔ ko génocide min kɛra Tusiw fɛ yen Urandakaw fɛ yen ko a sen bɛ o la ko wa fana k'a kana ɲinɛ fana k'a fɔ k'a bɛ fɛ ka malidenw farali min kɛ ka malidenw kɔ don ɲɔgɔn ma k'o tɛna ɲɛ sɔrɔ ko Faransi n'a ka obscurantisme junte k'u b'a dɔn fana k'a fɔ ko nin waati laban ninnu na Mali a ka pankuru tɛmɛsiraw ko u y'olu violer u nana ni pankuru ye Mali kɔnɔna na u nana ni drone ye Mali kɔnɔna na u nana ni subahana mansiw ye Mali kɔnɔna na ni hélicoptère militaire ani avion de chasse fo siɲɛ 50 k'a sɔrɔ min ye Mali ye u ma u sara la wa o fana senfɛ ko Mali y'a ye k'a fɔ ko u ye kibaruyaw ta k'a di jɛkulu marafacogo ma n'o ye terroriste ye Ablaye ko ale kɔni b'a dɔn k'a fɔ ko Faransi kan ka a yɛrɛ hakili lajigi a kan k'a miiri lajigi nka Faransi min don a ko o ye Faransi junte française ye k'a b'u jalaki sabula Mali ale ko o Faransi o de bɛ ka Mali jalaki hali bi k'a yira k'a fɔ ko Mali ma waleɲuman dɔn kɛ ale ye ko kuma o kuma a b'a disi gosi n'a ye kuma ta yɔrɔ la ko ale ka finitigi 59 k'o de fatura Mali la ko Mali tɛ ka o waleɲuman dɔn kɛ k'o kɛra waleya minnu senfɛ ko Mali bɛ ka olu fitiri waleya Ablaye ko Faransi kan ka i hakili lajigi ko yana a k'a disi gosi k'a fɔ k'a bɛ nin waleya ninnu fɔ ko caman kɛra ka tɛmɛ Mali ma kuma o la wa min ye finitigi o finitigi
ni ala y'a ka kalifa min ala Mali kɔnɔ Mali ɲɛmaaw bɛ tasibila kɛ u bɛ taa kɛnɛ kan wa hali Faransi finitigi 59 minnu tora Mali kɔnɔ yan Mali y'a ka tasibila kɛ u ye wa dɔw yɛrɛ la Mali jamana ɲɛmaaw taara a kɛnɛ kan fo Faransi ka taa tasibila kɛ u ye a y'a yira fana k'a fɔ k'u b'a ɲini Faransi fɛ a k'i sen bɔ nin ko ninnu na sabula Faransi kan k'i hakili lajigi k'a dɔn k'a fɔ Libi kɛlɛ min filɛ nin ye ni farafinna bɛɛ lajɛlen y'a kɔn ale Faransi in kun sen bɔ o la wa Faransi kan k'a dɔn k'a fɔ fana ko min ye guerre mondiale ye a fɔlɔ a n'a filanan a kana ɲinɛ k'a fɔ fiyewu ka fara traite de nègre kan ko Faransi de y'o bɛɛ lajɛlen ta ka ɲɛsin Mali ma farafin jamanaw ma farafin jamanaw ye bɔnɛ min sɔrɔ o la ko bɛɛ lajɛlen b'o dɔn ko farafin jamana joli tora o la yaasa Faransi ale ni diɲɛ min ni an b'a kɔnɔ bi a bɛ se ka a yɛrɛ sɔrɔ a ko k'a bɛ président fo min ye baara minnu bɛ sen na Nations Unies la yan ko nka Faransi k'a dɔn k'a fɔ ko a ka genti Mali ale bɛ baara min na bi kabini le 15 août n'u ye o sɛgɛnɔ bila u k'a dɔn k'a fɔ ko ɲɔgɔn ye u k'a dɔn k'a fɔ ko Faransi ye nin waleya cɛjugu fɛn fɛn ta ka ɲɛsin Mali ma kabini août kalo tile 15 Mali ye sɛbɛn kɛ k'a ɲini diɲɛ seleke naani ka tɔnba fɛ ko olu kɔni ka sɛbɛn min b'u bolo daluya b'u bolo daliya minnu b'a yira bi k'a fɔ ko Faransi ko a n'a ka finitigiw k'u binna Mali kan k'u ye kojugu kɛ Mali la wa fana k'u ye Mali sariyaw caman sɔsɔ fo siɲɛ caman min ye an ka pankurun donjiraw ye k'olu sɔsɔ min ye jamana yɛrɛ ɲɛmaaw ye k'olu sɔsɔ wa kuma dɔ la fana ko u ye sɛbɛnw caman falen yaasa u ka pankurun olu ka se ka don Mali jamana kɔnɔna na ko ka juguya ka tɛmɛ u bɛɛ kan k'a bɛ président lasɔmi k'a fɔ a ɲɛna ko min ye Faransi ka genti ye ko sɛbɛn daluya b'a bolo k'a yira k'a fɔ ko Faransi ye kunnafoni ta k'a di groupe armé terroriste ma premier ministre y'a yira k'a fɔ ko Mali gouvernement ko nin ɲininkali ninnu a bɛ fɛ jɛkulu min bɛ yen n'o ye conseil de sécurité ye a ka kɛnɛ dayɛlɛ dɛ olu ni Faransi ɲɛ ka kɛ naani ye u kana baabu kɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen ka se ka nin ko in tiɲɛ dɔn sabula sɛbɛn mun b'olu bolo daliya mun b'olu bolo Faransi ye waleya minnu kɛ bi Mali kɔnɔna na fo kana se lakana ni basigibaliya juguyali ma ka se cɛncɛndugu jamanaw ma ko o sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen b'a bolo Ablaye ko o de la u y'a ɲini diɲɛ seleke naani fɛ a k'a jija cogoya sugu bɛɛ lajɛlen na yaasa min ye jɛkulu in ye a ka sigi kɛ Mali ni Faransi ɲɛ bɛ se ka kɛ naani ye cogo min yaasa Faransi ale ye nin waleya minnu ta ka ɲɛsin an ka jamana ma olu bɛ se ka dɔn diɲɛmaa bɛ se ka bɔ o kalama cogo min nka ko min kɔni jɔrɔna b'ale la o de k'a fɔ ni Faransi min bɛ nin waleya cɛjugu la diɲɛ fɛ o bɛ se cogo di ka kɛ diɲɛ seleke naani Nations Unies tɔn maa ye kuma tɛ ka kɛ conseil de sécurité maa ye droit de veto o ka kɛ a bolo ko Nations Unies k'a jija cogoya sugu bɛɛ lajɛlen na fɛɛrɛ ni dabali ka sɔrɔ yaasa danga siri Faransi ka nin ko ninnu na ka kɛ ni basigi ni diɲɛ lafiyaw sɔrɔli ye ani Nations Unies yɛrɛ a ka hakɛw dafali n'o y'a sɔrɔ a ka sɛbɛnw a bɔ olu labatoli baaraw hukumu kɔnɔna na ka kɛ ni diɲɛ bɛɛ lajɛlen ka hakɛw ye min ye Mali ye ale kɔni b'a ɲini fɛ u k'u jija cogoya sugu bɛɛ lajɛlen na maa minnu bɛ nin baara ninnu na olu kana to conseil de sécurité kɔnɔna na fiyewu wa Mali ka laɲini a b'a fɔ bi ka segin a kan min ye Faransi ye ani maaw bɛ ɲɔgɔn bolo maa minnu bɛ yen bi n'u bɛ basigibaliya a senkɔrɔma tunti diɲɛ fantan naani min ye Ablaye ka kuma kɔnɔna na n'o ye fanga ɲɛmaa ye a ko terrorisme kɛlɛ banbanciya kɛlɛ o kɔni o bɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen kan bi wa fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko o ko bɛ sen na nka a bɛ maaw hakili lajigi k'a yira k'a fɔ ko min ye josariyaw ye adamadenw ka hakɛw o kow talen don bala Mali fɛ wa Mali gouvernement fana a b'i cɛ siri cogoya bɛɛ lajɛlen na yaasa min ye adamadenw ka hakɛw ye u bɛ se ka dafa cogo min ni maa yera olu sɔsɔli la min ye ɲangini min kan ka ta ka da i kan olu bɛna o kɛ sabula ale bolo o kan k'a to min ye Mali yɛrɛ a ka sɛbɛn min bɛ yen n'o ye kurukanfuga ye o sariya min taara a bolo kabini san 1236 san ni o taara Sunjata Keyita fɛ n'ale de tun ye Mali masakɛ ye o sɛbɛn in fana bɛ o jo sariyaw fana labatobaliya kɔn Mali ye jamana ye jamana min ni bɛn ni kelenya b'a kɔnɔna na jamana min don maaw dorogolen no ɲɔgɔn na min ye lafiya ye ka basigi ani fɛnw kɛ min ye jo sariyaw lafasali ye o jamana ye Mali ye o de la ale b'a yira diɲɛ bɛɛ la k'a fɔ min ye finitigiw ka wulikajɔ fɛn fɛn bɛ ka kɛ an ka jamana kɔnɔna na a bɛ ka kɛ
ni diɲɛ seleke naani ni jo sariya minnu bɛ diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen na olu bonyali hukumu kɔnɔna na nka k'a b'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ fana Mali gouvernement a tɛna sɔn n'a ye fiyewu jɛkulu ka wuli maaw ka wuli politiki ko hukumu kɔnɔna na ka taa fɛnw ta ka olu da Mali furatu la k'o kɛ tɛgɛrɛ ni dunu ye yaasa ka Mali jamana lasiran k'u tɛna jɛn n'o ye ko hukumu kelen fana kɔnɔna na ko u b'a ɲini dosariya maaw fana fɛ k'a ye k'a dɔn k'a fɔ bi bɛ taa kɛ dugu dɔw kan foyi tɛ fɔ o la o dugulamɔgɔw bɛ fa o duguw bɛ ci o filenkolon ci k'o daakolon ci maa si tɛ kuma o la nka min ye finitigiw ye olu mana se u ka baara kɛ wulikajɔw kɛ min ye bamacɛwale kɛbaaw ye k'olu ndaraki k'olu fa i b'o sɛbɛnw yangalen ye u bolo u dun fana kan k'u hakili to a la k'a dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ yen n'olu ka duguw cira olu fana ye sentanw de ye ko yanni a ka bɔ a ka kuma na k'a b'a yira diɲɛ bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko bi Mali kɛlen don k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta ba la Mali kɛlen don k'a ka maliya ta ba la Mali gouvernement o kɛlen don ka wulikajɔ kɛ yaasa jamana ale bɛ falen cogo min ye an ka segin ka na ordre constitutionnel la mars kalo san 2024 o tɛ se ka kɛ fiyewu fo kalata sanuman ani kalata jɛlenw o de la o baaraw olu kɔni bɛ senna gouvernement bolo bi gouvernement cɛsirilen don o la kosɛbɛ min ye wulikajɔ fɛn fɛn bɛ yen n'o kan ka kɛ o ko hukumu kɔnɔna na a ko u bɛ k'u cɛsiri o la maa mafalenw ɲininen don minnu bɛ se ka o baara kɛ o de hukumu kɔnɔna na a ko k'a nisɔndiyalen b'a fɔ bi lomekaw fɛ yen septembre kalo tile 6 lajɛ dɔ kɛra yen min bɛ Mali yɛrɛ senkɔrɔma don transition hukumu kɔnɔna na laɲini minnu kɛra o la o laɲiniw olu bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ ko baara minnu kɛra transition fɛ ka kɛ ni weleweleda minnu kɛra diɲɛ seleke naani yɛrɛ tɔn fɛ ani Mali dɛmɛbagaw fɛ yaasa min ye Mali bɛ se ka dɛmɛ cogo min politiki ko ta nasira fɛ sɔrɔko ta nasira fɛ min ye maaw ye maa mafalenw n'olu sen bɛ se ka don a ko la Mali jamana ale yɛrɛ bɛ se ka dɛmɛ cogo min na yaasa furancɛla fanga ale ka baaraw ka se ka kɛ min ye kalata nata ye o bɛ se ka kɛ cogo min na basigi ani lafiya kɔnɔna na nka a ko k'a bɛ maaw hakili lajigi k'a fɔ transition ale ye baara minnu kɛ san laban in kɔnɔna na transition ale sigira hukumu min kɔnɔna na o ye k'a fɔ ko jamana tun ma mara ka ɲɛ Mali démocratie fitinin don dentanni don wa dentanni min don a fana kun ye se dɔw kɛ nka tiɲɛ na a nana dɛsɛ waati dɔw la o y'a to min ye yɛlɛmabaw olu kan ka kɛ o la transition ale nana o de hukumu kɔnɔna na a bɛ nin wagati in fana ta k'a yira diɲɛ bɛɛ la k'a fɔ min ye bonyamasegin ye a b'o ta k'o ɲɛsin a kɔrɔkɛ ni o ye a kɔrɔkɛba n'o ye Alassane Dramane Ouattara ye sabula ko o ye kumaba sigilenw fɔ o ye kumaw fɔ min bɛ maaw sɔn a ka kuma kɔnɔna na ka bilasiraliw kɛ nin diɲɛ seleke naani ka nin lajɛ 77nan in kɛnɛ kan k'a bɛ Alassane fo ko nka k'a b'a yira Alassane Dramane Ouattara la k'a yira k'a fɔ ko min ye wulikajɔ min bɛ Mali la baara min bɛ Mali la politiko ta nasira fɛ o de ye ka kalataw labɛn ka kɛlɛ kɛ cogoya suguya bɛɛ lajɛlen na min ye bamacɛwale kɛbaaw olu bɛ se ka ban cogo min yɛlɛmaba minnu kan ka kɛ an ka jamana kɔnɔna na ka kɛ ni bɛɛ y'a ye k'olu sigi sen kan yaasa maaw olu bɛ se ka kalata kɛ cogo min na bɛn ani kelenya kɔnɔna i n'a fɔ diɲɛ fantaw fɛ a bɛ kɛ cogo min na o baara in a ko ko u b'o o de la u bɛ k'u cɛsiri o de la nka a bɛ min fɔ Alassane Dramane Ouattara ye olu bɛ ka baara min kɛ 3e mandat tɛ se ka sɔrɔ o la dɛ 3e mandat y'o kɛnɛ kan ye k'a b'a yira diɲɛ bɛɛ la k'a fɔ ko 3e mandat ye min ye o de ye k'a fɔ jamana dɔ ɲɛmɔgɔ o ka wuli k'i jɔ ka fɛɛrɛ sigi sen kan fɛɛrɛ min ni o bɛ taa bolofara 4 na a bolofara fɔlɔ ye min ye o fɛɛrɛ laɲini ye min ye ale yɛrɛ ka se ka fanga mara a n'a a ka maaw k'a fɛɛrɛ laɲini fɔlɔ o ye ka fanga ta ka fanga sinsin ka fanga to i bolo min ye kalataw ye olu labɛn cogo k'olu don i yɛrɛ ka bɛrɛ la ka tila o hukumu kelen kɔnɔna na min ye sariya sunba k'o yɛlɛmani boloda k'a sɔrɔ i ni jamanadenw ma bɛn a kan ko a tagabolo filanan ye min ye o ye k'a fɔ o ye révision constitutionnelle bɛ senna tuma min ko k'i jija yaga sugu bɛɛ lajɛlen na min ye o sariya sunba in kɔnɔna na tagabolo minnu bɛ yen k'olu falen a ko a bolofara 3nan ye min ye o ye k'a fɔ n'i ye sariya sunba kura sɔrɔ o sariya sunba kura o bɛ sɔrɔ k'a sɔrɔ ni politikimɔgɔw olu ma bɛn min ye président min bɛ yen ni o bɛ fanga la o bɛna tila ka i kama bɔ tuguni k'a jira k'a fɔ ko ale bɛ se ka président ya ɲini tuguni sabula mandat 2 min a y'o kɛ o tɛ ta jate la
o candidature ko o bɛ kɛ o sababuya ye o bɛna na sigi sen kan o b'a sɔrɔ fana k'a fɔ ko ɲaaminen don wa k'a fɔ ko dan sigilen don k'a fɔ ko n ye san 2 kɛ k'o banna ko ayi o bɛ wuli ka bɔ yen yɔrɔnin kelen k'a sababuya kɛ sariya sunba kura min bɛ yen o b'a to min ye jamanakuntigi min bɛ fanga la o bɛ se ka i sigi a ko a naaninan ye min ye o ye ka kalata dɔ la sigi sen dɔrɔn min ye tɔgɔ b'a la ko kalata dɔ k'o sigi sen kan dɔrɔn bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ maa min kan ka se ka se sɔrɔ o la o ye maa min bɛ fanga la ye opposant olu bɛ wuli k'olu minɛ ni minnu sɔrɔla olu bɛ boli dɔw bɛ t'u kun fɛ u bɛ dɔw fa ko nin waleya damantan ninnu ko ninnu de ye maa ka baara ye maa min ni a teriw a jɛɲɔgɔnw olu b'u yɛrɛ sinsin fanga la hakili la nin yɔrɔ in na bɛɛ lajɛlen bɛ kuma tigi dɔn nin fɔra ka ɲɛsin maa ma a tigi yɛrɛ y'a faamuya a ko yaasa k'ale ka kuma faamuya n'o ye premier ministre ye ko a bɛ taasi bila kɛ k'a bɛ misali ta ka ɲɛsin balontannaw ma ko balontannaw b'a fɔ u ka jɛ kɔnɔna na ko n'i ko k'i bɛ mandat sabanan kɛ k'o ye jinɛmoriya ye ko jinɛmoriya dun tɛ dɔwɛrɛ dɛ ko k'i yɛrɛ dribbler ka ballon t'i yɛrɛ bolo Ablaye ka kuma na a ko Alassane Dramane Ouattara k'a b'a fɔ a ye ko a y'a ka laseliw mɛn k'a ka laseliw b'u hakili la jigin min na o ye ɲaamɛ ye min bɛ i ɲagari labɔ a bɛ ɲagari labɔ ɲaamɛ na kɔkuru bɛ ɲaamɛ min na wa ko bi Mali furancɛla fanga ka baaraw ko bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'u la se min bɛ a ye bi ani a kɛlen don ka chronogramme bila sen kan ko o bɛɛ lajɛlen ko bɛɛ ɲɛ b'o la baara minnu bɛ sen na yaasa kalata ka se ka kɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'o la fana min ye Faransi ye o ka minɛ min bɛ yen n'o bɛ jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna n'o ye Faransi fanga daraki Faransi ye k'a b'a fɔ o ɲɛna k'o kan ka i jija cogoya suguya bɛɛ lajɛlen na k'i da don a da don kumaw la sabula ale bɛ ka Mali min ta ka Mali min yɔnga k'a essayer ka Mali min lagosi ko o Mali in o bɛ ka baara min kɛ bi o kan ka ale sɔn misali la a bɛ kuma ta ni min ye o ye ka kɛ ni olu yɛrɛ Faransikaw u ka maaba dɔ bɛ yen n'o ye Victor Hugo ye k'o tun ye fasiri dɔ kɛ ko Claude Gueux o y'a jira k'a fɔ ko maanifin ye suguya 2 ye suguya fɔlɔ ye min ye maa min bɛ yen ni maa min ni nɛgɛ don dɔ bɛ yen min ye maaw ka di o ye ko nka ko Faransi minisiri min bɛ u ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna k'o tɛ maa nɛgɛ maa ye ni maa min kolo ka girin ye ko maa tɛ fana maa min bɛ maa min fɛ ko maa mangonin don wa ko ale b'a jira fana k'a fɔ ko nin waati laban in na Mali ale kɛlen don ka sira min ta a ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ ko la o bɛ tali kɛ Amadu Ampateba ka fasiri dɔ la o fasiri Amadu Ampateba y'o kɛ a ka gafe min kɔnɔna na n'a bɛ fɔ a ma ko l'étrange destin de Wangrai k'o de ye ka kow jate minɛ ka kow taacogo lajɛ ka se ka i da de yaasa a kana kɛ degun ye k'a b'a ɲini Faransi a ka minisiri fɛ n'o o y'u ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ minisiri ye ko n'a tɛ se ka dɔwɛrɛ kɛ k'a k'i datugu a ka maliyɛnw lajɛ u k'u ka baara kɛ wa ko nin ye sababu ye fana sababu min bi ni ale bɛna n'a jira k'a fɔ ko bi diɲɛ kɔnɔna na Mali ale bɛ baara min na ani Russie k'a b'o fo Russie o kɛlen don k'i bolo don Mali bolo bi ko wa fana ko Mali tɛ dan o ma dɛ jamana o jamana bɛ yen n'i b'a fɛ ka na i ni Mali ka baara i bɛ na i ni Mali bɛ baara kɛ yaasa bi gɛlɛya min bɛ Mali kan o bɛ se ka ban cogo min nka o bɛ kɛ Mali yɛrɛ ale ka laɲini kɔnɔna na a ka hakɛw bɛ se ka dafa cogo min a ka jamanaya ani malidenw ka laɲini olu bɛ se ka dafa cogo min a ko olu la a bɛ maaw hakili la jigin Colonel Assimi Goïta ale ka laɲini 3 la laɲini 3 min ni o kɛlen don bi baarakɛ bolo ye malidenw caman bolo o ye k'a fɔ Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya k'o labato min ye Mali ye ale mana na hakilina kɛ min ye k'a fɔ ka ani maa min bɛ baara kɛ i ka jɛ n'o ye wa fana fɛn o fɛn n'a bɛ kɛ Mali kɔnɔna na a ka taa ni malidenw ka laɲini ani u yɛrɛ ka wulikajɔ u mago bɛ mun na ye ko nin 3 ni maa min sɔnna o ma Mali n'i bɛ baara kɛ Mali n'i bɛ taa fan bɛɛ wa Mali ale n'i bɛ baara kɛ Mali yɛrɛ fana a n'a a sigiɲɔgɔnw u caman bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ sabula caman bɛ bi olu tolen don u kumakanw kan ka kɛ ni farafinna kelenya tɔnba o ka laɲiniw ye o de la a y'a jira fana k'a fɔ ko min ye an dafɛ jamanaw caman fana ye olu fana b'o cogoya kelen na yaasa min ye furancɛla fanga ye ale bɛ se k'a ka baaraw kɛ cogo min lafiya kɔnɔna na a y'a jira k'a fɔ ko Nations Unies fana ko o fana b'o cogo la nka k'a bɛ welewelemada kɛ Mali teriw ma u k'u wuli k'u jɔ u k'u jija yaasa min ye furancɛla fanga ye u bɛ se k'a dɛmɛ cogo min na baaraba minnu kalifalen don a la a ka se k'o kɛ ko yaasa min ye jamana fanbaw ye olu bɛɛ lajɛlen ka se k'a dɔn k'a fɔ bi ko Mali ale taabolo ye min ye
o ye ni nana ni n'an bɛ jɛ e bɛ dɔ sɔrɔ Mali yɛrɛ bɛ dɔ sɔrɔ ko wa fana k'a b'a yirula k'a fɔ ko Mali ka da a yɛlɛlenba don bɛɛ lajɛlen ye ni maa o maa n'i bɛ fɛ ka na i ka na Mali b'i kunbɛn k'i bisimila wa fana k'a b'a yira la fana k'a fɔ ko maa o maa n'e kɔni b'a fɛ k'a fɔ ko i bɛ i sen don nin ko ninnu na ko k'a fɔ k'i bɛ dankari o la ayiwa i k'a bila i kunna k'a fɔ ko ni k'i bɛ nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen barasa k'a fɔ ko Asimi ɲɔgɔnna miliyɔn baden de b'i ɲɛ Mali kɔnɔna na yan sabula a kana kɛ maa ɲɛna k'a fɔ ko Asimi kelen ka ko don ko maliden bɛɛ lajɛlen ka ko don min ye Mali yɛrɛma hɔrɔnya bɛ se ka sɔrɔ cogo min Mali ka hakɛw bɛ se ka dafa cogo min o de don a ko yan'a ka bɔ kuma na k'a kɔni b'a ɲini k'a fɔ jamanaw ɲɛna jamana minnu ni ɲɛnafin b'u la k'a yira k'a fɔ ko olu kɔni taabolo bɛɛ lajɛlen kɔni ye janfa ye u k'o bɔ u kunna sabula nin waati in na Mali bɛ ka taa sira min fɛ o ye ka baara kɛ yaasa a yɛrɛ a bɛ se cogo min na k'a ka hakɛw dafa maa minnu bɛ yen n'olu bɛ fɛ ka ko wɛrɛw kɛ u k'u taabolo falen u k'u ka kɛcogow falen u k'a dɔn k'a fɔ ko diɲɛ yɛrɛ de bɛ ka falen bi o falen kɔnɔna na u k'a dɔn k'a fɔ ko ni bɛ yen maa wɛrɛ bɛ yen maa minnu ni colonisation ɲɛnafin bɛ u la u k'o bila kɛrɛfɛ u ka bɔ nimisaw ni kow kɔnɔna na u k'u sen don maaw fɛ maa minnu bɛ yen bi n'olu b'a fɛ diɲɛ ka diya ka farafinna diya bɛɛ lajɛlen bɛ se cogo min na ka baara kɛ wa fana ko a b'a ɲini u fɛ u k'a bila u kunna k'a fɔ ko bagabagali ka ko kɛ mun b'a to ko i bɛ Mali bɔ a ko taabolo la ko ayi k'i bɛna dɔ fara farafinna jamanaw kan jamana minnu bɛ yen bi n'olu bɛ fɛ k'u ka danbe n'u ka hɔrɔnya k'o sinsin wa fana jamana minnu bɛ yen bi n'olu bɛ ka yɛlɛma hɔrɔnya ko la wa fana jamana camanw de bɛ yen bi n'olu bɛ fɛ fana diɲɛ yɛrɛ taabolo o bɛɛ lajɛlen ka falen k'a sababuya kɛ laɲiniba minnu bɛ yen bi maa caman don Mali ale n'a ka jamanadenw olu kɔni tɛna sɔn diɲɛ kɔnɔ tuguni olu k'u sigi ka maaw lajɛ fadenw ka na o k'u sago ye o de la k'a b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ maaw k'a dɔn k'a fɔ ko bi n'i kɔni tura Mali la n'i ye ko kɛ ayiwa i bɛ jaabi i bɛ n'i ye min fɔ Mali ma a ɲɔgɔnna bɛ se ka fɔ i yɛrɛ ma sabula Mali tɛna se k'a da de tuguni a ko o de la min ye Mali ye ale ye sira kura min ta ale bɛ fɛ ka taga ni sira min ye o sira kɔni o ye yɛlɛma sira ye yaasa a ka laɲini belebeleba minnu bɛ yen olu ka se ka kɛ jamana minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ fana bɛ fɛ ka o ɲɔgɔnnaw kɛ jamana ba sigilenw olu fana u bɛɛ lajɛlen u Mali bɛ se ka ɲɛ o la k'a sababuya kɛ min ye Mali ye ale ye jamana ye min tɛ siya bɔ siya la a tɛ jamu bɔ jamu na a tɛ diinɛ bɔ diinɛ na bɛɛ lajɛlen ta bɛ se ka bɛn Mali kɔnɔna na ka kɛ ni Mali ale taabolo kura ye wa fana a y'a jira k'a fɔ ko a ka kuma kɔnɔna na k'a bɛ sinsin min kan o ye article 2 de la déclaration universelle des droits de l'homme ko o de la maaw b'a dɔn k'a fɔ ko adamadenw bɛɛ lajɛlen ye kelen ye u bɛɛ lajɛlen bɛ bange waati kelen wa u bɛɛ lajɛlen ka hakɛw ye kelen k'a bɛ dugawu kɛ ko Ala ka Mali to k'a bɛ dugawu kɛ k'Ala ka malidenw kisi jɛkuluw ma ani janfantiw ma minnu bɛ bɔ diɲɛ fan wɛrɛw fɛ k'u bɛna Mali dafiri k'a bɛ dugawu kɛ min ye farafinna Ala ka farafinna to Ala ka farafinnadenw to Ala k'u kisi jɛkuluw ma jɛkulu min bɛ bɔ diɲɛ fan fɛ k'u bɛna u tiɲɛ k'a b'a ɲini fana ko Ala ka diɲɛ tangalen to ka diɲɛ bɛɛlen to ka diɲɛ bɛɛ lajɛlen bolo to ɲɔgɔn bolo yaasa diɲɛ yɛrɛ bɛ se ka diya cogo min ni ne tun ye premier ministre ale ka kuma ye Nations Unies siège la Keba hakilila ka tan o don an sera ka kumaba minnu fɔ a la tan o de ye nin ye an bɛ dugawu kɛ min ye Nations Unies lajɛ in ye ale kɔni kuncɛlen ye nin ye kibaruya laban min bɛ dɔrɔn k'a fɔ ko CEDEAO jamanakuntigiw tun y'a ɲini k'a fɔ k'u bɛna Mali la mardi don Mali ɲɛmɔgɔ y'a ɲini u fɛ k'a fɔ ko mardi ko tɛ se ka bɛn k'u k'a to jeudi la ASECNA fana o bɛ jamana 17 la o maaw fana tun bɛ grève la pankurun caman kun dulonnen don o pankurun fana k'olu ka grève ko fana suspendra k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn maa minnu kun sɔgɔlen la k'aw bɛɛ lajɛlen fo a k'an bɛn waati wɛrɛ a k'an bɛn waati wɛrɛ a k'an bɛn waati wɛrɛ a k'an bɛn waati wɛrɛ